ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ɲɔni ni an b'a fɔ a ma nanzarakan la uruzɔl ale kɔni kɛlɛlu baara filanan kɔni daminɛra an ka jamana kɔnɔ bi octobre kalo tile 24 kɔnɔna na ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna ale kɔni bɛ wuli ka taa se min yɛrɛ ye ɲɛmakɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba ye ni a bɛ Bamako komini 6nan kɔni fɛ bolocili kun filanan minnu kan ka daminɛ ɲɔni kɛlɛlu la ka taa olu kɔni baaraw daminɛ bi an b'a yirala k'a fɔ ye nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi min yɛrɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ ka bila min yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kabini san 2013 kɔnɔna la n'olu kɔni kun ye labɛn dɔw kɔni sabati walasa ɲɔni bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ n'o o baaraw kɔni daminɛra o wagati n'o o baara ninnu bɛ kuncɛ san 2020 kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ ayiwa an b'a yirala k'a fɔ denmisɛnninw kɔni kan ka ni boloci in kɔni nafa sɔrɔ olu kɔni bɛ taa denmisɛnnin 880 ani bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na wa o denmisɛnnin 880 ani bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na a yirala k'a fɔ ko olu kɔni si bɛ taa bila min yɛrɛ ye minnu ye kalo 15 sɔrɔ ka taa bila minnu kɔni bɛ kalo 23 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na ko olu de bɛna ni boloci kɔni nafa sɔrɔ ayiwa kibaruya wɛrɛ min bɛ yen tuguni k'an da kulo kan o de ka fɔ min yɛrɛ ye Gawo ye a yirala k'a fɔ ko Ecobank ni ale yɛrɛ ye Mali bankiso dɔ ye ko o ɲɛmɔgɔ min kɔni bɛ yen nɔ ko binganikɛla 3 kɔni binna ale kan ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yirala k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra octobre kalo tile 22 kɔnɔna la ko nin yɛrɛ ye cɛ dɔ de ni ale yɛrɛ ye Gawo Ecobank ɲɛmaa ye ko ale yɛrɛ kɔni tun bɛ a ka bolifɛn de kɔnɔ tuma min na n'ale yɛrɛ kɔni tun b'a ka bolifɛn kɔnɔ ko binganikɛla 3 kɔni nana ka bin ale kan u y'a lajigin ka bɔ a ka bolifɛn kɔnɔ ka taa n'a ka bolifɛn ye nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala k'a fɔ min yɛrɛ ye nin makofɔlen ye n'o ye Gawo Ecobank ɲɛmaa ye ko fɛn ma ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka ko binganikɛla kɔni taara ni a ka bolifɛn ye wa kibaruyaw kɔni b'a yira k'a fɔ ni binganikɛla ninnu kɔni ye maa minnu ye wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ min yɛrɛ ye Gawo kɔni dugu kɔnɔla ye ko ni bingani wale ninnu kɔni cayalen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na Gawokaw kɔni sɛgɛnnen don nin waleya ninnu na wa ko u b'a yira k'a fɔ fana ko lakanabaliya hali bi o kɔni bɛ Gawo kɔni dugu kɔnɔna la ko sabula ko nin wagati ninnu kɔni na tuma bɛɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ bɔ n'o nin na wa k'a tɛ dɔn k'a fɔ fana maa minnu ye nin bingani wale kɔni kɛ ka ɲɛsin nin makofɔlen ninnu ma ayiwa kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ 9e arrondissement maaw Bamakɔ olu kɔni ye bolo kari zonba dɔ kɔni kan ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kun ye finitigi dɔ de ye ko kabini octobre kalo tile 14 kɔnɔna la ko ale yɛrɛ kun ka marifa kɔni kun tununa la tuma min na ale kɔni ka marifa kɔni kun suyɛnna fɔ a fɛ yen nɔ ale kɔni wulila k'i kun da 9e arrondissement kan ka taa ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko ale kɔni ka baara ka marifa kɔni kun tununa tuma min na ale kɔni kun y'o kɛ min yɛrɛ 9e arrondissement maaw ye olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ayiwa o sɛgɛsɛgɛli hokumu ninnu kɔnɔna la min yɛrɛ ye k'a fɔ ko octobre kalo tile 20 kɔnɔna la ko nin makofɔlen ninnu n'o ye 9e arrondissement maaw ye ko u bolo ka di zon dɔw kɔni kan olu kɔni ye nin zon tɔgɔya ninnu minɛ ka sababuya kɛ u kun bɛ ka taa yɔrɔ dɔ de kɔni ka taa bingani wale ta ka taa ɲɛsin yen yɔrɔ kofɔlen in kɔni ma tuma min na u ko k'u bɛ nin baara jugu ninnu kɛ ni 9e arrondissement maaw kɔni wulila ka u bolo kari nin makofɔlen ninnu kan tuma min na u bolo karila nin makofɔlen ninnu kan u kɔni ye ɲininkali caman kɔni tɛmɛ la wa min yɛrɛ ye k'a fɔ finitigi min ka marifa kɔni kun tununa ale yɛrɛ kɔni kun sigalen don nin makofɔlen ninnu kɔni na tuma min na kɔni olu kɔni ye ɲininkali tɛmɛ nin makofɔlen ninnu na u kɔni ye u dala cɛ la kosɛbɛ k'olu kɔni nɔ tɛ nin finitigi in kɔni ka marifa kɔni tununi ye o tuma min na o kɔni kɛra min yɛrɛ 9e arrondissement maaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ taa nin makofɔlen ninnu ka taa ninnu kɔni makofɔlen ninnu ka sigiyɔrɔ kɔni sɛgɛsɛgɛli kɛ la ka yira k'a fɔ ni u nɔ b'a la walima u n'u nɔ t'a la o hukumu de kɔnɔna la an b'a yira k'a fɔ ni makofɔlen ninnu kɔni taara zone ninnu sigiyɔrɔ la ka taa u sigiyɔrɔ kɔni sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ olu kɔni ka o sɛgɛsɛgɛliw baara fɛ o kɔni y'a ye min yɛrɛ ye k'a fɔ ko finitigi min ka marifa kɔni tununa a kɔni yera nin yɔrɔ kofɔlen na nka o y'a yira k'a fɔ ko marifa in kɔni yera nka marifa kelen de yera wa min yɛrɛ ye marifa 2 ye ko o tununnen don hali bi ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ko marifa in kɔni mugu minnu bɛ kɛ marifa la k'a ci ko o fana mugu ninnu kɔni kun ma ye fana ayiwa o kɔni hali bi ni makofɔlen ninnu bɛ nin finitigiw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na jan'u ka bila kiri bolo maaw kɔni ka bolo kan ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 21 kɔnɔna la ko banbagatigiw kɔni ye banbagati wale dɔ kɔni kɛ Moti ale yɛrɛ ni koro cɛla la ayiwa an b'a yirala k'a fɔ o banbagati wale in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko min ye k'a fɔ ko u bɛ sisan nɔ u bɛ mugujugu de bila pɔn minnu bɛ yen nɔ kɔw kɔni na ka kɔw
cɛ tigɛ walasa maaw bɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ la o bɛ mugujugu bila o pont ninnu de la walasa ka o pont ninnu tiɲɛ o la walasa sira kɔni tigɛli bɛ se ka gɛlɛya yen dugulamɔgɔw kɔni ma wa an b'a yira k'a fɔ o y'a kɛ pont min na sisan o kɔni ye Moti yɛrɛ ni Koro cɛla la ni pɔnba min kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni bɛ yen ni bɛɛ kɔni bɛ tɛmɛ o pont in kɔni fɛ ko u taara u ka banbagati mugu kɔni kɛ yen ko o pont in kɔni cɛn wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi Motikaw kɔni kɔnɔna gannen don ani min yɛrɛ ye Korokaw ye sira kɔni t'u bolo tuguni ka sababuya kɛ ni banbagati ninnu ka nin tiɲɛni wale ninnu kɔni fɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ ni banbagati wale in kɔni na a kɔni ma se ka dɔn maa kelen minnu kɔni ye nin walew kɛ nka an bɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min bɔra la u bɛ da u tulo kan ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruyaw ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la